Bietene November kalo kile nani an balimaw aw bisimila Maliactu don kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni minnu b'an bolo ka da ukulu kan o dɔ ye ka fɔ November kalo kile fɔlɔ kɔnɔna la jatigɛ wale tabaga dɔw taara bi an ka finitigiw ka daga yɔrɔ dɔ kan Endelimane kunnafoni minnu sera ma olu y'a yira ka fɔ Menaka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Endelimane November kalo kile fɔlɔ kɔnɔna la n'o kun ye juma tɛmɛnen a yirala ka fɔ jatigɛ wale tabaga dɔw olu kɔni taara bi an ka finitigiw ka daga yɔrɔ kan a yirala ka fɔ ni bingani wale in kɛra sababu ye ni mɔgɔ 54 kɔni bɔnɛna u ni na ko 53 k'olu kɔni kun ye finitigiw ye ko mɔgɔ kelen dɔ ye k'o ye Endelimane duguladen yɛrɛ kɔni dɔ ye ni bingani wale in sababu la an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye sɛbɛn bila sɛbɛn min na u bɛ k'u ka dusumakasa yira kosɛbɛ ko nin ye wale u bɛ min kɔn kosɛbɛ ko wa k'a ta bi la November kalo kile 4 Mali bɛna tile 3 dusumakasa kɛ n'o bɛ taa ban November kalo kile 6 kɔnɔna la n'o bɛ arabadon ma ko ni tile 3 dusumakasa in kɔnɔna la fɛn min ye Mali drapeau ye n'o ye jɔnjɔn ye ko kɔni bɛ ɲɔngiri walasa ka kɛ tasibila ye ka taa maaw ma minnu kɔni ni tora ni wale in na halisa jamana ɲɛmɔgɔw ka sɛbɛn kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Endelimane dugu ye k'a kɔni bɛ an ka finitigiw ka bolo kan ni wagati in na ko wa finitigi wɛrɛw taara dugu in na walasa ka se ka taa dɛmɛ don yen finitigiw ma ni ka sɛgɛsɛgɛliw boloda mɔgɔ minnu sen mana kɛ ni wale in na ni k'olu minɛ k'u ɲangi halisa jatigɛ wale tabagaw kɛlɛli hukumu kɔnɔna la a yirala ka fɔ sibiri don November kalo kile 2 kɔnɔna la an ka finitigi 2 ni tora bingani wale dɔ la Baɲagara kibaruya minnu sera ma o ko la u y'a yira ka fɔ sibiri tɛmɛnen an ka finitigi dɔw n'olu kun b'u ka jateminɛ tagamaw la Baɲagara mara kɔnɔna la a yirala ka fɔ olu ka mobili de kɔni yɛlɛla dugu jukɔrɔmugu dɔ kan dugu jukɔrɔmugu in cili kɛra sababu ye sa ni finitigi 2 olu ni tora la ani 6 wɛrɛ n'olu banana kunnafoniw y'a yira ka fɔ banabagatɔ ninnu kɔni tala teliya la ni ka taga n'olu ye Sevare dɔgɔtɔrɔso la n'o bɛ Mopti mara la halisa o sibiri don kelen a yirala ka fɔ Faransi finitigi kelen kɔni ni tora bingani wale dɔ la Menaka mara la kunnafoni minnu sera ma o ko la u y'a yira ka fɔ sibiri don November kalo kile 2 kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔgɔmada yan fan fɛ Faransi finitigi dɔ n'ale kun bɛ ka munumunu dugu kɔnɔna la n'a ka mobili ye a yirala ka fɔ mobili in kɔni yɛlɛla dugu jukɔrɔmugu dɔ kan n'o cili kɛra sababu ye n'a kɔni ni tora la a yirala ka fɔ ni finitigi yɛrɛ kɔni kun ye san 24 de ko wa k'ale n'a ɲɔgɔnna caman k'u kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ wagati damadɔ bɔ walasa ka se ka jatigɛ wale tabagaw de kɛlɛ ka bɔ yen pewu an bɛ yɔrɔ min na ko bi an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye wale ɲuman dɔ ye o ni tasibila k'olu b'o ɲɛsin nin finitigi ninnu ma ko finitigi o finitigi n'o de kɔni ni tora Mali kɛlɛ la k'u bɛ dugawu kɛ fɛn min ye badabada dali ye Ala k'o nɔgɔya u bɛɛ kelen kelenna ye kunnafoni kuncɛ la an b'a yirala k'a fɔ Octobre kalo tile 31 kɔnɔna la binganikɛla dɔw taara bi Yoro dugu kan kibaruya minnu sera ma u y'a yira k'a fɔ alamisa don Octobre kalo tile 31 kɔnɔna la binganikɛla dɔw taara bi Yoro dugu kan n'o bɛ Koro mara la kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko ni binganikɛla ninnu kun bɛ mɔgɔ damadɔ bɔ ko wa ko marifa de kun b'u bolo kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ko ni binganikɛla ninnu ma se k'u sago sɔrɔ ko sabula fɛn min ye Yoro dugulamɔgɔw yɛrɛ ye k'olu sera ka bingani wale in kɔni ɲɔnti ka b'u yɛrɛ kan o kama a yirala k'a fɔ bingani in kɛra sababu ye ni mɔgɔ 3 kɔni banana ni dugulamɔgɔ ninnu na ko nka Ala barika la mɔgɔ ni ma to ni wale in na an balimaw kibaruya minnu kun b'an bolo kalasaw ma bi o de kun ye nin an bɛ dugawu kɛ an ka jamana finitigiw o ni finitigi wɛrɛ minnu b'an ka jamana kɔnɔna la n'u bɛ Maliko kɛlɛ de la Ala k'u kisi ni k'u kanda aw ni ne Ala ka dɔgɔkun hɛrɛ d'an ma